Conseil ministre mun ale baaraw timɛla arabadon n'o bɛnna février kalo tile 15 ma san 2023 chapitre des mesures législatives et réglementaires la an ka ministre mun na bɛ ka ministre délégué chargé n'i y'a ta k'a lajɛ ministre délégué ni ale filɛ premier ministre yɛrɛ nakɔrɔla la k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni a bɛ fɔ ma ko chargé de réforme politique institutionnelle la conseil des ministres la o ye hakilina dɔw ta n'o bɛ ka projet de loi la mun bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛmali don loi numéro 2022 019 ni ale bolona bilala juin kalo tile 24 san 2022 ni a bɛ kuma loi électorale kan hakilijigila k'iba ye k'a fɔ loi mun fɔlen filɛ nin ye ale yɛrɛ tala kabi wa mun bɛ tali kɛ loi numéro 2022 019 24 juin ni y'a ta k'a lajɛ ale bolona bilala ka jira k'a fɔ nin loi mun kɔni talen filɛ a fɔ ma ko gestion des opérations électorales la ka jira k'a fɔ n bɛ tali kɛ élection ko la ka taa se référendum ani a nɔrɛ baaraw ma k'i b'a ye k'a fɔ a tala ka bila o de kɔnɔna la o de sen fɛ a fɔ ma ko autorité indépendante wa a fɔ ma ko autorité indépendante de gestion des élections EJ ale bilala sen kan yaasa ka se ka wa sinsinliw kɔni kɛ élection ko la ka baara nɔgɔya ka se ka a lateliya cogo minnu la o kɛla an ka ministère chargé de l'administration territoriale fana o fɛ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ conseil ministre la a y'i sinsin a kan a fɔ ma ko chronogramme o bɛ se ka bila sen kan ka se ka a waleya cogo min na kɛnɛ la référendum ka taa se wa élection générale ko ma k'i b'a ye k'a fɔ mun y'a ta k'a lajɛ o bɛ ka ɲɛbila baara minnu kɔni kɛ wa san 2023 ni a ko kan ka kɛ ka bila hukumu kɔnɔna la ni a bɔla jamana ɲɛmaa n'o tali kɛ élection présidentielle la ni o premier tour yɛrɛ kɔni bɔla a la ni o bɛ taa kɛ wa kadi don n'o bɛ bɛn février kalo tile 4 ma san 2024 hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ko wa jagoya ko dɔw kɔni fɛn dɔw kɔni jagoyalen bɛ nin baarakɛla maaw ko bɛ se ka baaraw tɛmɛ cogo min na o ko bɛ kɛ jumɛn wɛrɛ ye k'i b'a ye k'a fɔ wa waati kofɔlen mun kɔni bolodalen o bɛ se ka latimɛ cogo min na an jɔnɔ kalo 6 kɔni dilen bɛ baaraw ka se ka kɛ ka bila hukumu kɔnɔ jɔnɔ yanni élection fana o waati cɛ ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ a bɛ fɔ ma ko an ka haute autorité a bɛ ka fɔ wulikajɔw ka se ka kɛ ka se ka wa vote ko olu bila sen kan fɛn minnu bɛ vote kɔnɔ n'olu kan ka se ka kɛ jɔnɔ maa minnu ta bɛ tali kɛ force armée ani sécurité baarakɛlaw la olu ta ka se ka kɛ jɔnɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa baara tɔw fana olu timɛ lakanali ko bunakun kan jamana wa fantan naani bɛɛ lajɛlen fana la wa élection don yɛrɛ o kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa déplacés fana ka vote o fana ka se ka organiser k'o kɛ cogo min na fo ka taa se a bɛ fɔ ma ko fichier électoral ka se ka o baaraw fana timɛ k'o bila sen kan ka se ka o baaraw timɛ jɔnɔ mun bɛ tali kɛ an ka administration territoriale yɛrɛ la ka se ka a baaraw kɛ maaw bɛ se ka élection walima ka vote kɛ cogo min na ni o sɛbɛnw fana ye a bɛ fɔ ma tuguni carte nationale d'identité biométrique ka o bila sen kan yaasa ka se ka vote ko kɔni kɛ lakana bonya ani kɔlɔsili hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa carte d'électeur biométrique olu bɛna kɛ ka nɔrabila kɛ an ka wa carte électorale kɔrɔ olu nɔrabila la mun bɛ tali kɛ fili minnu bɛ a kɔnɔ bɛ tali kɛ erreur la ka se ka olu lakilen cogo min na o baaraw fana bɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ wa projet de loi mun kɔni filɛ tan tɔ ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka janto fɔlenw la mun bɛ tali kɛ sariyasenw la sariyasen minnu kɔni n'o bɛ yɛlɛmali bolo kan n'i y'a ta k'a lajɛ article 4 na 24 na 70 na 71 na 92 na 93 na ka taa se 97 na ka taa se tuguni mun bɛ tali kɛ 100 na 101 120 fo ka taa a se 149 na o article bɛɛ lajɛlen de sen bɛ a la ni yɛlɛmali kura minnu kɔni filɛ ko fɛn minnu bɛna se ka bɔ a kɔnɔ ɲɛli bolo ma olu ta bɛ taa kɛ jumɛn la kɛnɛ la ka se ka wa cariliw kɛ a fɔ ma ko bureau de vote ka se ka olu cari k'olu bila yɔrɔ la n'o fɔ ma ko garnison militaire olu ka an ka sɔrɔsiw ka garnison kɔnɔna la k'u cari yɔrɔ caman olu bɛ se ka vote kɛ cogo minnu la a fɔ ma ko vote anticipé ka vote dɔw kɔni kɛ jɔnɔ bɛ tali ka force armée de sécurité olu ka se ka vote ka se ka kɔn ka kɛ cogo min na o baaraw bɛna bila sen kan o kɔfɛ carte d'électeur biométrique o bɛna nɔrabila kɛ ni carte nationale d'identité biométrique fana ye yaasa wala kana bɛ se ka kɛ vote ko la cogo minnu la bɛɛ ye k'a fɔ o bɛna kɛ sɛbɛn min bɛ kɛ sɛbɛn kelen ye ka se ka maaw lakodɔn o kɔfɛ ka se ka i yamaruya ka se ka vote kɛ cogo min na i ka bureau de vote kɔnɔna la ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa correction mun ni bɛɛ ye k'a fɔ i latilelen minnu kan ka kɛ tɔ bɛ minnu ka sɛbɛnw jɛ bɛɛ ye k'a fɔ wa sɛbɛnden minnu kɔni article
k'i b'a ye k'a fɔ jɔsen minnu bɛ kuma o ko la wa fɔ ma ko référendum k'i b'a ye k'a fɔ hakilina tala ka se ka yɛlɛmali fana don o la ka se ka pereperelatigɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ni a kɛla wa mun bɛ tali kɛ wa wulikajɔ la bulletin unique kuma bɛ fɔ minnu la k'i b'a ye k'a fɔ bulletin 2 o bɛna bila maaw ka bolo kan i b'a ye k'a fɔ a bɛ sɛbɛn mun yɛrɛ kɔni kan ko wa candidat wa ko o bɛ jɔsi ka bɔ a la article in kɔni nana ka se ka pereperelatigɛ kɛ o fana la bɛɛ ka fɔ tuguni ko ni yɛlɛmali kura minnu kɔni filɛ ko kun kelen na mun bɛ o la o de ye ka se ka jɛya don élection baro la n'o fɔ ma ko processus électoral o kɔfɛ tuguni ka se ka kasabi minnu bɛ don a la kɔrɔlen ka dɔ bɔ o kasabi yɛrɛ musakaw fana la Bamakɔ février kalo tile 15 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛnw la